Nin ba hakili jigi kɔrɔlenw na dɛrɛ nin b'anw hakili jigi kɔrɔlenw na siga si t'a la Tara Buware Segu ni dɔnko tigilama ye maa min tun bɛ bɔ Ngolodo Bamanan Ɲɔnɔ marabolo la nin ye jamana in Segu ni dɔnko fitinɛ yelenba tun don min ye a seko kɛ anw ka jamana Segu ni dɔnko fɔ a kɛ cogo di san mina k'a tɔ to ngumi di i ka dɔ Tara Buware ye kɔ don anw na ale tora musow ka janjo de la an bɛ dugawu k'a ye a b'an hakili jigi sɛbɛkɛlaw la a b'an hakili jigi maa cɛsirilenw na cɛ kunda wali muso kunda minnu bɛ k'an lamɛn Mantura Media YouTube sanfɛ Faransi Espagne Italie Mali jamana kan Côte d'Ivoire Burkina Faso Amérique ko aw bɛɛ lajɛlen aw ni su a Radio Sahel sanfɛ su in na Mali kun bɛ taa kunu maliyɛnya kun bɛ taa kunu cɛsiri dusukolo baara fasojɔ o de kun ka di maliyɛn den ye nka bi anw tilanna ni dɔ ko a ka ɲi dɔ ko a man ɲi ni dɔ ko an ka kɛ tan dɔ ko an ka n'a kɛ tan o de la dongo n bɔra Burkina bɛ dɔ ka kumakan kan n y'a ta ka baaraba kɛ n'a ye a ko anw ti an ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ fo k'u dɔgɔya k'o de ka di maliyɛn fanba ye ni maa min sigira an k'o man ɲi ni min sigira an k'o man ɲi i n'a fɔ n ye kuma bila yɔrɔ min n ko i ma ban n ko 2020 a ma kɛ waati jan Laji Burama bi gɛn don min jama min y'a gɛn o jama kelen hali sini olu de bɛ wuli ka jɔ la minnu b'an kunna bi k'olu fɛnɛ ka taa anw b'an si kɛ dɔ ka taa dɔ kana na wa anw na ɲuman dɔn o la ba ni ɲi tɛ tiɲɛ f'i ye wari di jugu ma i k'a sara ka tiɲɛ f'i ye jamanadenw an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fanga min b'an kunna bi an k'u dɛmɛ hali ni ninnu taara minnu bɛna olu mana kɛ maa o maa ye a ka maaw dɛmɛ jamana ka développer a kana kɛ san o san kunun ka fisa ɲinan ye san o san kunun ka fisa bi ye waati bɛɛ anw de b'a fɔ nin man ɲi nin ka taa nin kana nin ka taa nin mana e bolo n'o tigi taara e bɛ min sɔrɔ n'o taara ni m'o sɔrɔ i bɛ tila ka nin fɛnɛ kɛlɛ jamana bɛ taa min sigata la ni tun ye i ka dɔn Ngolodokaw ka Tara Buware ala ma hinɛna na ni tun ye ale ka nɔbila ye bi su in na Radio Sahel FM ale sanfɛ ka bɛn ni sɔrɔ nɛgɛ kaɲa 21 sanga 40 sanga 6 a y'o sɔrɔ an ka kumaso kɔnɔ o tuma kelen bɛ Mɔbankaw ka Mamutu ale ka nɛgɛw sanfɛ Fɔnbabugu kulu sanfɛ ɲɛfɛrɛ ni kɔfɛrɛ n b'a dɔn fɛrɛ fila b'a bolo ni tuma na a bɛ k'a tintin a bɛ k'a sama cogo ɲuman na i ka dɔn o tuma kelen Madamu Jalo Umu Jawara a b'ale tigɛ la waati jateminɛlaw la anw yɛrɛ ka quartier la Zerni ale kɔnɔ Yirimajɔ yan i ka dɔn o tuma kelen i ka dɔn k'a fɔ o de bɛ lalani a bɛ den kɛ a ka kalandenw olu ka tigɛ waati jateminɛlaw na fɔ kuɲana sigi kɔnɔ o tuma kelen o bɛ an kanubaw ka waati jateminɛlaw la Faransi jamana kan Espagne jamana kan Italie jamana kan Allemagne jamana kan Mali jamana kan Burkina Faso Côte d'Ivoire Niger Laginɛ ani Sénégal o kuma kelen bɛ nin bɛɛ lajɛlen ka waati jateminɛlaw kan an y'o de fɔ aw ye halisa aw sɔgɔlen ka kɛ Radio Sahel la nisɔndiya wasa ani kunnafoni nafama a bɛ sɔrɔ anw ka kumaso de kan
aw be yɔrɔ yɔrɔ aw wasale bi kɛ ni kunnafoni jɛlen ye Sahel FM ye o sababu teliman dɔ ye o la bi nɛgɛw karafe bɛ b'a bolo aw denkɛ ni aw balimakɛ animateur Adama ka lase kɛ aw ye kumaso kan jɛmukan ye bamanankan kɛnɛ ye ni aw b'a fɛ k'a da don an ka baro la o ye 76 64 32 32 76 64 32 32 n'i y'o gosi Sahel FM sanfɛ i n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru ma labila fɔlɔ n'an y'a labila waati min an b'o fɔ lamɛnbaaw ani lajɛbaaw ye jamana kɔnɔ wali jamana kɔfɛ mais baa kelen bɛ yen k'o jɛya ɲɔgɔn ye e ye cɛ ye i ye muso ye i seko ye min ye jamana ko la i seko kɛ ba i ye cɛ ye wali i ye muso ye i seko ye min ye Mali ko la o kɛ dilanni na i seko ye min ye Mali ko la o kɛ fasojɔ la i seko ye min ye Mali ko la o kɛ faso jɔli baaraw la dɔnnibaa ko t'a la soma ko t'a la mori ko t'a la kolonifilila ko t'a la jinɛtigi ko t'a la maa ma bɔ maa na jamana bɛ dilan cogo di e ni ne b'o kɔnɔ a ye faamaw dɛmɛ a ye sɔrɔdasiw dɛmɛ a ye jamana dɛmɛ a ye kunnafoni ɲuman di jamanadenw ma an ye bɔ ɲɔgɔn lagosi kɔnɔ a ye bɔ ɲɔgɔn fitinɛ kɔnɔ arajow mago bɛ min na bi o ye ka mɔgɔ sensibiliser ka n'i sigi k'i bɛ dɔ lagosi videomaniw de ka ɲi videomaniw de man ɲi animateurs de ka ɲi animateurs de man ɲi jamana bɛ lafiya cogo di jamanadenw a y'o baara kɛ kunnafoni di cogo e bɛ k'i ta lagosi dɔ bɛ k'a ta sankɔrɔta ba an bɛ taa min a jateminɛ anw b'an sigi yan bi e b'i sigi dɔ ye nin fɔ dɔ ye nin fɔ n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ a i n'a fɔ videomani kunda e bɛ k'o lagosi mais e bɛ k'i sigi ka RFI lamɛn e bɛ k'i sigi ka France 24 suit e bɛ k'i sigi k'olu ka telew lajɛ olu bɛ k'e ka jamana lagosi ka kuma jugu bɛɛ lajɛlen ta ka fɔ e ka faso ma e kɔntannen don o la e bolo k'olu de ye maa ɲɛnamaw ye olu dun bɛ k'e ka jamana lagosi e bolo k'olu bɛ ka min fɔ k'o de ye tiɲɛ ye olu dun ka tiɲɛ ye ka kɔlɔlɔ ye hey n balimakɛ misimusobakɔrɔ tunikɛla hali n'a den ma tuni kɛ a bɛ bagabagali kɛ dɛ ni misi y'i pan ka bɔ birilikɛla kunna tɔgɔ wɛrɛ si t'a la cɛ sonsorilen kɔ den o den wolola sira kɔrɔ k'a lamɔ ntomi kɔrɔ kumunko la maa tɛ fɛn fɔ a la jamanadenw an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maliyɛnw an ka fara ɲɔgɔn kan faso a ti jɔ n'an si kelen kelen n'a ka ŋaniya ɲumanya tɛ k'a ɲɛsin jamana na ni bolo fununa k'a bɛ da bolotigi de kan na e t'a dɔn ko ni tɔɔrɔ sɔrɔla mɔgɔ minnu fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'olu bɛ k'a fɔ k'a tiɲɛ k'a fɔ k'a juguya si tɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ ka lagosi k'a si tɛ Mali la anw de bi yan taayɔrɔ tɛ anw de la anw de bi yan boliyɔrɔ tɛ anw de la anw de bi yan faso fila tɛ anw de la anw de bi yan papiye fila tɛ anw de bolo anw de bi yan an tɛ se ka foyi kɛ n'an ka jamana tɛ ba maliyɛnya an ka hakili to kunun ni bi la an k'a lajɛ min ka ɲi an ma an k'o dɔn min man ɲi an ma an k'o dɔn walasa jamana ka se ka sen ɲuman sɔrɔ i bɛ Asimu fɛ tɛ Asimu fɛ ne n'i tɛ kuma o kan mais i bɛ maliyɛnya kɔni fɛ i bɛ jamana lafiya kɔni fɛ i bɛ nin fanga fɛ i tɛ nin fanga fɛ ne n'i tɛ kuma o kan jamana ka lafiya i b'o kɔni fɛ i denw ka lafiya i b'o fɛ i muso ka lafiya i b'o fɛ i faw ka lafiya i b'o fɛ i baw ka lafiya i b'o fɛ n'i b'o fɛ dɔrɔn fanga dɛmɛ an ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ ni tɔɔrɔ banna an bɛ bɛn n'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ baara tɛ fɛɛrɛ ye an ka taa fɔli nɔfɛ arajo ye Sahel aw minnu bɛ k'an ta YouTube kan an ka foli b'aw ye. Bonjour.